Traoré Youssouf no b'a fɔ ma Talbi b'a daminɛ ka n bangebaa ɲumanw fo ka bɛɛ fo kosɛbɛ parce que nin ye siɲɛ kelen de i si kɔnɔ donc vraiment n bɛ Ala fo alhamdulillah a kɛra an ni na an kɛnɛ na n bɛ fɛ a ka kɛ n bangebaa minnu ɲɛna ka buramuso fo kosɛbɛ parce que ni mɔgɔ y'a den ta k'a kalifa i la o ye ko belebeleba de ye ka dugawu ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ka muso ta fanga di yan an ka furu ka ni si bɛn ka ni a bɛɛ lajɛlen bɛn bamanankan ka gɛlɛn dɔɔni nimisiwasa kɔni alhamdulillah kɔnɔ nimisiwasa dan ye parce que n y'a fɔ a ye cogo min na bɛɛ ka souhait ye Ala ka muso ɲuman d'i ma i ka furu n'i kɛra denkɛnin ye et que a k'a sɔrɔ i mansaw bɛ nin na a ka kɛ u ɲɛna alhamdulillah n ye muso ɲuman sɔrɔ muso ɲumanba a kɛra n woloba ɲɛna a diyara n ye kosɛbɛ même n'a y'a sɔrɔ n fa tɛ balo la. A fɔ aw ye fana nin bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnma n bɛ bɛɛ fo mais n bɛ Nayini n'a cɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que Nayini de sɔnna ka a tɛgɛ dayɛlɛ ka ni jamaba in bɛɛ ko bɛɛ ka fɛti bɛɛ kɛ hɛrɛ ni baden na parce que anw ka kɔɲɔw ma nɔgɔn dɔɔni anw ka burusi kɔnɔ kɔɲɔ la ni den kɔɲɔ daminɛna an bɛ semaine de k'a la fo kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ ka bɔ kɔɲɔso la diɲɛ don o don ɲɛnajɛ de bɛ kɛ donc Nayini sɔnna vraiment ka an accueil ka accepter an n'an ka mankan n'an ka kuma caman. Ne ma kɔɲɔ ye foyi kɛ ne jatigiw de y'a bɛɛ kɛ i ye nin fɛn o fɛn ye ne ma foyi kɛ ne jatigiw de y'a bɛɛ kɛ u nana ka bɔ jamana bɛɛ la i bɛ jamana o jamana dɔn n jatigiw nana ka bɔ a bɛɛ la. projet bɛ yen sisan n jatigi muso dɔ de taara o kɛ Chine ka na i bɛna ye a ye serviette kɛ kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso tɔgɔ sɛbɛn a ka porte clé kɛ ka bigi kɛ n bɛna yira u la nin bɛɛ de kɛra ne ye ne ma mɔgɔ kɔ n jatigi ye nin bɛɛ de hali n'i y'i kɔ filɛ sisan n jatigi muso filɛ Larabɔ a nana ka bɔ Paris n jatigi muso filɛ Arabata a nana ka bɔ Paris min fili kɔfɛ camancɛ la o nana ka bɔ Paris min fili kɔfɛ ni bisa jaune b'a la o ye terimuso o nana ka bɔ Pointe Noire Afrique o ye Afrique centrale ye min fili kɔfɛ o ye n ba ye o nana ka bɔ Paris sisan ne y'aw to yan de ka taa Canadakaw bila so Amerikikaw taara ani Faransikaw Abidjan nana Burkina i bɛ ne jatigi bɛ yɔrɔ bɛɛ na hali mɔgɔ minnu b'a la n'u y'a suit réseaux sociaux la a diyara n ye kosɛbɛ. alhamdulillah bi regret foyi tɛ n na a ye sɔrɔ nin na a kɛra ɲuman ni hɛrɛ baden kɔnɔna na mɔgɔ ma kasara mɔgɔ ma bana donc regret foyi t'an na mariage in kɔnɔna na et puis mɔgɔw b'a fɔ buramuso ne b'a fɔ ne buramuso tɛ mama ye a bɛ ne fɛnɛ b'a wele ko mama de ne fɛnɛ ba de don a tɛna fɔ comme si n bɔra muso nɔfɛ c'est comme si n yɛrɛ balimamuso de bɛ n bolo n bɛna n hakili to a la parce que mama ye Awa ba ye cogo min na a kɛra ne fɛnɛ ba ye ten tɔ mɔgɔw de bɛ to ka fili k'a fɔ ko n buramuso sinon a b'a fɔ a den ye ne fɛnɛ b'a fɔ n ba ye nimisiwasa ni ŋan bɛ don a fɔli la nimisiwasa tɛ se ka kɛ ka ban o ye mariage yɛrɛ kunfɛ nimisiwasa filanan fɛnɛ ye jumɛn ye ni mɔgɔw y'a jateminɛ a ye bɛn min lana an yɛrɛ artistes ni ɲɔgɔn cɛ moi je pense que c'est très important ka yɔrɔ souligner rappeur kunda an fɛn fɛn tun bɛ mankanmisɛnninw ni fɛnw na bɛɛ ye mankanmisɛnninw bila bɛɛ ye kɛlɛ ni fɛn bɛɛ bila rappeur bɛɛ nan'i sen jɔ mariage in kɛnɛ kan bɛɛ taara n fo bɛɛ nana a la wa o ye rappeur kunda ye artiste wɛrɛ kundaw a nana ni cohésion sociale min ye a bɔra mariage dɔrɔn hokumu kɔnɔna na a ye bɛn fɛnɛ sabati Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Mali mɔgɔw b'o de la